Nin ye an ka podcast sendaɲɛko 54 ye min bɛ lase Banɛma Sogoba ani Nathaniel Danbele fɛ. Bi tarata don marisi kalo tile 18 san 2025 an ka verset kalanta bɛ bɔ Jeremi kitabu la. Jeremi kitabu sura 29 a verset 11. O bɛ a fɔ an ye ko katuguni ne ye ko minnu latigɛ aw ye ne bɛ o dɔn. Matigi ko ne na hɛra kɛ aw ye, bɔnɛ tɛna aw sɔrɔ. Ne na jigi ɲuman ni labanko ɲuman di aw ma. Nin verset bɛ Ala ka layidu barikama de kofɔ ka ɲɛsin a ka siya ma. Gɛlɛya waati mana kɛ tuma o tuma, Ala ye latigɛ ɲuman de kɛ an ka ɲɛnamaya kɔnɔ. A ka ko labɛnnenw ye hɛra, kurayali ani jigisigi ye. Hali tuma dɔ ni an bɛ tɛmɛ cogoyaw fɛ an tɛ minnu faamu, an bɛ se ka danaya kɛ Ala la ka da la ko Ala bɛ ka baara kɛ duguma walisa ka anw ɲɛ minɛ ka taa siniɲɛsigi nɔrɔma kɔnɔna na. Ladilikan ni ta fan fɛ, kɛ kantigi ye Ala ye hali kɔrɔbɔli waati la. I jigi da Ala ka layiduw ni a ka kantigiya kan. Delili kɛ walasa Ala sago dafalen ka waliya i ka ɲɛnamaya la. Jijali kuma ye nin ye: i jigi kana tigɛ don si. I ka siniɲɛsigi o koɲɛ bɛ Ala bolo, ani a y'a latigɛ ka duba i ye hali ka tɛmɛ i ka miiriliw kan. Ni laseli kɛra ka bɔ Délivré par Christ yɔrɔ ka kibaru duman fɔ ni dɔnkiliw ye.